drone dɔ ale dankari Rusi jamana Kursk marayɔrɔ la ni a bɛ danbɔ ni Ukraine ye a mara kafotigi ɲɛmɔgɔ ale ka laseli la tile kelen Moscou kelen ka Ukraine jalaki k'u ye dankari ni drone ye. Farafina worodugu yanfan wasadenw y'a bila tarata wɛrɛ la ka barosigi wasabulon kɔnɔna la. Jamana ɲɛmɔgɔ Cyril Ramaphosa ko sonyani min kɛra a ka foro la ni a y'a essayer ko o ma mɔ. Afghanistan a dɔgɔyalen b'a mɔgɔ 7 ani minnu fagara ani mɔgɔ 6 wɛrɛ minnu jogira tarata don fodon dɔ jɛnsɛnlen ka mobili dɔ ni tulu kun b'a kɔnɔna la. Albanie farajɛ jamanaw ka keleya tɔn ɲɛmɔgɔw sera Tirana ka san 2022 lajɛrɛ yasa ka kuma ka u cɛɲɔgɔnya k'u jija. Thailand a dɔgɔyalen b'a ye mɔgɔ 3 ye minnu fagara ani ka mɔgɔ 4 wɛrɛ jogi ka fodon dɔ jɛnsɛnlen ni a tun bilalen don tɛrɛ sira kan.